Ka ɲininkali ye ka bɔ Abijan Kɔdiwara ko a b'an fo kosɛbɛ, a bɛ duwawu k'an ye. An fana b'a fɔ an bɛ duwawu k'a ye. Ko olu ye katakatani bolilaw de ye, u bɛ taa bɔsɔn in de ta a ta yɔrɔ la ka taa di a kan ka di mɔgɔ minnu ma. Mais olu bɛ taa bɔsɔn in ta yɔrɔ min, dɔlɔ bɛ yen, mais olu tɛ maga dɔlɔ in na dɛ. Olu ka baara kɔni ye ka taa bɔsɔn in de ta ka taa n'a ye. O yala baasi b'o la nin na wa? Bon, tant que e tɛ maga dɔlɔ la, e tɛ dɔlɔ ta, e bɛ taa min ta, o ye fɛn dagalen de ye, ka taa bila ka bila yɔrɔ la, baasi t'u ka nin na. A tɛ daga olu ka dɔlɔ in de dɔɔni, o de haramuyalen don u kan. Mais ni olu tɛ maga dɔlɔ la, dɔlɔ b'a fan de, olu bɛ t'u ka bɔsɔn in de ta ka taa n'a ye, baasi t'o la. Ah. Ah. Bon, ko nin ye denmisɛnnin dɔ ta ye, a bɛ bilasirali ɲini an fɛ. Bon, ale bɛ du min kɔnɔ, Ala y'a kɛ ale ye sunna de faamu ka sunna ta, ale y'a ka bonbɔsi bila. Mais a bɛ jama min kɔnɔ, a bɛ du min kɔnɔ, bonbɔsi man d'u ye, u b'ale lagosi kosɛbɛ k'a sabute ko hali n'ale bɛ muso min ɲini, u b'a fɔ ni bonbɔsi tigi e bɛ ni bonbɔsi caman, muso tɛ sɔn i ma. Ko an bɛ courage jumɛn di ale ma? Bon, an b'a fɔ a ma de, wa man yattaqillaha, Ala ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, i bɛ kɔrɔnya kɔrɔnya la, Ala bɛ bɔda d'i ma. A bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la, i yɛrɛ t'a miiri i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, ne b'i ka ko bɛɛ nɔgɔya i ye dɛ. I bɛ se ka lajarabi, i b'u lagosi, mais n'i sabatira i ka bonbosi in ka ya sabata ka k'i dusukun kalasi ka to yen Ala kama, wal aqibatu lilmuttaqin, Ala bɛ se ka sunnamuso ni salafumuso dɔ nɔgɔya i ye fo olu yɛrɛ bɛ ɲɛ bɔ a fɛ, u bɛ ɲɛ bɔ a fɛ. I y'a dɔn Muqbil al-Wadi y'o de fɔ, a ko nisa'u salafiyati aqla min al-jahabi al-ahmar. A ko i ka salafu muso sɔrɔ bi, muso min bɛ sunna kan, bɛ salafiya kan, a ko a ka ɲi ka tɛmɛ sanu bilen kan. Sanu bilen. Salafu muso kana fana bin i ka cɛ sɔrɔ, salafu cɛ sɔrɔ, bonbosi b'a cogo la, finiw bɛ hakɛ la, a bɛ salafiya sira kan, a ka ɲi ka tɛmɛ sanu bilen kan. A ka to a ka bonbosi bilali kan, a ka sabala kan, a ka sabata kan. Ninnu ye lajarabiw de ye, a ka sabali o kɔrɔ. N'a sabalila o kɔrɔ ka sabati, Ala ka dɛmɛ bɛna a ma, Ala ka foni bɛna a ma, kunnawolo bɛna a ma. N bɛ Ala deli, Ala ka sabati d'a ma. Kana sɛgɛ fili u ka kumaw la dɛ. U saputeli saputeli bɛ fɔ a ye, a bɛɛ bɛ saba ye baraji dɛ, a bɛɛ bɛ k'a ma daraja kɔrɔta de Ala fɛ. Olu ka saputeli kelen kelen n'u b'a kɛ, a bɛ sabu ma junubu de, a bɛ sabu ma junubu de. Bali bonbosi lagosili cogo dɔ bɛ yɛrɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye bonbosi kɔ ka lagosi, ko mɔgɔ y'a ka bonbosi to yen, i y'a lagosi ka bonbosi in don toli ko dusukun kɔnɔ diinɛ kɔniya kama, i bɔra silamɛya kɔnɔ. A tigi bɛ sali sali, a bɛ sun sun la, silamɛ yɛrɛ tɛ. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tulonkɛ kɛ ni bonbositigi de ka sapute ka lagosi k'a ko i dusukun kɔnɔ, I bɛ sali sali la, i bɛ sun sun la, Ala mako t'a si la. Ala ko i ye kafiri de ye. A ko ciden a f'u ye, ne Ala ani n ka ayaw ani n ka ayiwa cidenw, aw bɛ tulonkɛ kɛ n'o de, a kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn a ka limaniya kɔfɛ. Aya wɛrɛ la, jalika bi annahum karihu ma anjalallahu fahabbata amalahum. Ala ko u ye fɛn dɔ kɔn ni Ala ye min jigin, u y'o de kɔn, ni Ala fana y'u ka baara tiɲɛ. Bonbosi lagosili a bɛ kɛ sababu ye, e bɛ baara ɲuman baara ɲuman, a bangebagatɔ n'a fɔ a sinji tugu, a b'a bɛɛ tiɲɛ i bolo. Hijabutigi ka hijabu lagosili a b'i ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ i bolo. Finitigi ka fini bilali ale kabakuru fila kɔfɛ ka tulonkɛ kɛ n'a ye, ka yɛlɛ bonda kɛ n'a ye, ka lagosi, a b'i ka baara kɛta bɛɛ tiɲɛ i bolo. O mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa silamɛ ka ninnu faamu dɛ, ninnu tɛ ko dennu ye koyi, tulonkɛ kow tɛ koyi. Donc e ka sabati ta kan, i bɛ lagosili lagosili bi k'i la, a bɛɛ bɛ sabu ye baraji da ni daraja kɔrɔta. Ni olu ka lagosili kelen kelen n'a m'u labɔ silamɛya kɔnɔ, kabayira junubu dɔ bɛ sabu ye n'u ka ma diina kɔ dɛ. Bonbosi ka di anw ye, bonbositi ka di an ye, komi an kalimɛ de ye nin ye, ayiwa an fula de ye nin ye, anw tulonkɛ kɛ ni ale de ye, i ye haramu kɛ, i ye kabayira junubu kɛ, i lankolon tɛ bɔ a la o. Ka bonbosi kɔni lagosi de, ka hijabu lagosi de, ka finitigi lagosi de, ka bila alikabakuru fila kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ, i lankolon tɛ bɔ a la. Ni kafirilama ma bɔ a la, i ni kabayira junubu bɛ bɔ a la. Ala ka kisi k'an tanga. Ah, wa alaikum salam. Ah? Mhm. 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 Bon, ko yala i kan ka taa banabagatɔ fo nin wagati ninnu na wa? E bɛ se ka taa fo kɛ, mais jɛ ɲini min fɔra kɔfɛ, i kana don a ka du kɔnɔ dɛ n'i ma jɛ ɲini. I kana taa don a kan dɛ n'i ma jɛ ɲini. N'i nana a ka du da la, hali sani fajiri ka sali, i nana, i ye salamu bila ka jɛ ɲini a fɛ, a yɛrɛ de ye jɛ d'i ma k'i ka don, baasi t'i kan. Wagati o wagati n'i nana jɛ ɲini mɔgɔ fɛ, n'a ko i ka don. Ko u bɛ min? Ko mɔgɔw dɔ de ko k'u bɛ burusi kɔnɔ, mais u bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma. E ko ko se de tɛ ka misiri jɔ wa? Ah. Bon, ko mɔgɔw dɔ k'olu ko olu e k'o bɛ taa min, taamadenw dɔw bɛ mun don? Bon, ko bagangɛnnaw k'u taara yɔrɔ min, u bɛ ni u sigira yen, u jiginna yɔrɔ min kungo kɔnɔnaw la, i b'a sɔrɔ misiri tɛ, u bɛ yɔrɔ dɔ labɛn ka sali a kɔnɔ, o y'u ka wajibi de ye. Hali taamaden n'a bɛ taama la, jama sali ma bin ka bɔ a kan, a hakɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni wagati sera a bɛ sali wele, a bɛ sali. E m'a ye hali kɛlɛ yɔrɔ la jama sali bɛ yen o, hali n'a bɛ jihadu la, a bɛ kɛlɛ yɔrɔ la, a bɛ jama sali kɛ. Donc n'aw fana groupe bɛ yɔrɔ min, tant que a ye mɔgɔ fila saba ye, ni sali wagati sera, n'a bɛ guwa de dila, a ye guwa dila, n'a bɛ tantan de dila k'a kɛ misiri, a ye tantan dila, n'a bɛ yɔrɔ de dɔ koori k'a k'a ka sali yɔrɔ ye, a ye yɔrɔ dɔ koori a k'a k'a ka sali yɔrɔ ye. Ni sali wagati sera, kelen ka sali wele, dɔw ka tɛmɛ aw ɲɛ, a ka jama sali, o de b'aw kan, a bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Nin delila n ye min fɔ, Bukari b'a nati, a ko ciden ko mɔgɔ saba tɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ, ou bien mɔgɔ fila n'a tɛ jama sali, fo Ala bɛ sɛtanɛ lasu ka bila u la. Mɔgɔ fila bɛ yɔrɔ yɔrɔ, ou bien mɔgɔ saba bɛ yɔrɔ yɔrɔ, a tɛ fara ɲɔgɔn kan fana ka sali, illa sahawaja alayhim sɛtan, fo Ala bɛ sɛtanɛ de lasu ka bila u la yen. Dɔw bɛ yan fɔlɔ. Kaburu bɛ min? Olu bɛ taa sali misiri min na, kaburu b'o de kɔnɔ? Kaburu bɛ min? Ah. Bon, bon, ko olu bɛ yɔrɔ min, u bɛ dugu min kɔnɔ, kaburu dɔw de bɛ yen, a bɛ komi mɔgɔw bɛ kaburu barika ɲini. Ko alimami min yɛrɛ bɛ yen, o dugu alimami yɛrɛ, a b'o o kaburu barika ɲini jama de ɲɛ. A bɛ daga olu ka sali la kɔfɛ wa? N'a y'a sɔrɔ dankaniya b'aw bolo, alimami kaburutigi, a bɛ taa dama kasa la, a bɛ kantigɛli k'a la, a bɛ dafalen kɛ a la. Ni alimami ye musiriki de, shirikul akbar mukhraj min al milla, salli tɛ saha kɔfɛ, a bɛ sali ka so kɔnɔ. Ni nin dankaniya kɔni b'aw bolo ko a bɛ dama kasi ni su ye, a bɛ kantigɛli kɛ su ye, a bɛ dafalen kɛ su ye, u bɛ taa yɛlɛma su ka kaburu la jiyara la ka salli kɛ, ni nin dankaniya b'aw bolo, alimami b'a kɛ ka nin kɛ, salli tɛ saha ni alimami kɔfɛ. Musiriki de don, shirikul akbar mukhraj min al milla, a bɛ salli ka so kɔnɔ. Ahan. Bon, ko ni mɔgɔ n'i bɛna bato dɔ kɛ, ko sɛtanɛ b'a bila i ɲɛ kɔrɔ ko i bɛ nin bato min kɛ, i filɛ ka n'a kɛ yɛrɛ jira de kama, ko e bɛ bato in to yen, a bɛ cogo di? Salafu salihu ko ko al amalu li ajali nas riyaw wa tark al amal li ajali nas shirku wal ikhlasu an yafiyaka Allahu minhuma jami'a. Ko ka baara kɛ mɔgɔw kama, yɛrɛ jira de don. Ka baara to yen fana mɔgɔw kama, shiriku don. Lafiya ye min sun, dusunkalasi ye min ye, Ala k'i lafiya ka bɔ nin fila bɛɛ ma. Ni sɛtanɛ nana i ma ko n'i ye nin kɛ, mɔgɔw b'a fɔ i yɛrɛ jira de, i y'a to yen o kama, mɔgɔw kama, i ye fulankafoya kɛ. Ka baara kɛ mɔgɔw kama, yɛrɛ jira. Ka baara to yen mɔgɔw kama, siriku. E bɛ dusukunkalasi ta dɛ, ka min ye yɛrɛ jira in ye u bɛ k'a to yen mɔgɔw kama, e b'o de gɛn ka bɔ i ka dusukun kɔnɔ, ka dusukunkalasi sabati ka dusukun kɔnɔ, k'i ka baara kɛ Ala kama. Bon, a ka ɲininkali filanan, ko samedi suli bɛ cogo min, sibiri sunni. Bon, sibiri sunni, hadisa min nana a la ko ni ciden ko mɔgɔ kana sibiri sun fo ni mɔgɔ min ni farida don, kana sibiri sun fo farida. Ni mɔgɔ min sunna sibiri la ni farida tɛ, ko i k'i ka sun tigɛ, hali n'i ma sun tigɛ fɛn si sɔrɔ fo yiri fara de, a ta i k'a dun, k'i k'i sun tigɛ n'a ye. Ni hadisa Imamu na Maliki kɔni yɛrɛ bɔla ko ni hadisa in nkalon yɛrɛ de, ale ma sɔn hadisa in ma. Imamu na Maliki, ale ma sɔn ni hadisa in ma yɛrɛ de pewu. Ale ko nkalon de don hadisa in. Gurupu filanan in ko ko hadisa in ye dayifu de. Dɔnnikɛbaaw tilama yɔrɔma saba ni hadisa la. Imamu na Maliku n'a ɲɔgɔnnaw ma da hadisa in yɛrɛ, ko nkalon don. Gurupu filanan dɔnnikɛbaaw ko hadisa in ye dayifu ye. Gurupu sabanan ko hadisa in sanadu ka ɲi, mais manusuku don, komi Ahmad bun Hanbali ninnu na Abi Dawuda ninnu, olu ko hadisa in tuselen don. Mun na? Ko parce que Juwayirata ka hadisa bɛ yen ko ciden y'a sɔrɔ a sunnen don jumadon nafila sun. Ko ciden ko e sunna kunu wa, alamisa y'o sun wa? A ko ayi. A ko i b'a fɛ ka sun sini wa? O ye mun ye? Samedi, sibiri. A ko ayi. Bon, a ko a tigɛ. Ko nin ye hadisa salen, nin bɛ Bukhari ni Muslim kɔnɔ. Nin ye hadisa salen, nin bɛ Bukhari Muslim kɔnɔ. Hadisa min fana ko ko ni mɔgɔ kana samedi sun fo ni farida tɛ, ko o tɛ Bukhari Muslim la yɛrɛ. O ma o tɛ Bukhari Muslim bɔ. Et puis kuma b'a la a ka sahali na sa balo la. Mais Juwɛrɛta ka hadisa min fɔlɔ nin bɛ Bukari ni Musilimu de kɔnɔ. Bon, ko ani fana ciden ko sun bɛ fasamanta Dawuda ka sun cogo de don. I na dɔ min, i na dɔ sun. Bon, ni mɔgɔ min ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'o sun cogo kɛ, i bɛ sibiri sun, bɛ tɛ sibiri sun, i bɛ sibiri sun. Ko ciden ko kalo kalo i ka tile 3 sun a kɔnɔ. Yala kalo kalo tile 3 sun bɛ se ka kɛ ko hari e ka tile 3 dɔ tɛ bɛn samedi ma wa? Sun saliba kalo tile 10 fɔlɔ, ciden ko i ka 9 bɛ sun. Yala ko mɔgɔ bɛ se k'o sun ni samedi t'a la wa? Hadisa salen de nin bɛɛ fana ye. Tile 6 sun bɛ, ni sunkalo tɛmɛna ciden ko i ka tile 6 tugu a la. Yala mɔgɔ bɛ se k'i bada kɛ tile 6 san o san i bɛ tile 6 sun kɛ ni samedi tɛ yala wa? Ciden ko arafa ka sun, ko arafa sun bɛ san min tɛmɛna ni san min bɛna a b'a junubu yafa. Yala diɲɛ wagati diɲɛ don bɛɛ bɛ se ka kɛ ko arafa don wa ko samedi jun t'a la, ko arafa bɛ bɛn don de la samedi t'a la wa? Ciden ko jɔn mina tan na kaso a si laban ko kɔnɔntɔnna ni tan na kaso. Yala mɔgɔ bɛ se k'i si bɛ kɛ ka nin sun hari i tɛ bɛn samedi kelen ma wa? O dɔnnikɛbaaw ko ninnu kosɔn nin bɛɛ ye hadisa sahalen de ye. Ninnu kosɔn min b'a fɔ ko samedi ni farida tɛ i kana sun, kuma sahalen tɛ, kuma sahalen t'a ye. Tuma min Ibunu minnu ɲininkara nin na, a ye ni hadisa ka kuma bɛɛ fɔ. A ko minnu bɛnna sawaba ma nin samedi ko in na, samedi sunni, a ko ni mɔgɔ min ye samedi kɛrɛkɛrɛya, a ma bɛn i ka laada sisu, laada sun si ma, a ma bɛn sun minnu ciden k'u ka sun, a ma bɛn e ka laada sun na, e yɛrɛ de y'a kɛrɛkɛrɛya dɔrɔn ka samedi kɛrɛkɛrɛya n k'a sun foyi tɛ. A ko makaruhu don e bolo. Hadisa in kosɔn makaruhu don e bolo. Mais ni mɔgɔ min ye samedi sun, a bɛnna kalo kalo tile 3 sun dɔ de e bolo, a bɛnna arafa don de e bolo, a bɛnna jɔn mina tanna de e bolo, a ko baasi si t'i kan i ka sun, baasi t'i kan i ka samedi sun. Hari n'an ye hadisa in ta aqallu ahwaliha, a ka lahala dɔgɔman, n'i ye samedi kɛrɛkɛrɛya de, sababu si tɛ n yɛrɛ ye samedi kɛrɛkɛrɛya de n b'a sun nin ye makaru de. Kana samedi kelen kɛrɛkɛrɛya k'a sun, hari o yɛrɛ u m'a fɔ haramu yɛrɛ dɛ, ko makaru don. Mais n'a bɛnn'i ka laada sun dɔ de ma, ou bien silamɛ sariya yamaruya kɛ sun minnu ka kɛ, ni o de bɛnna sibiri ma, a sun foyi t'i kan, o de ye kuma salen ye. Bon, ko dɔw bɛ a bɛ samedi de dimanche sun, k'o de bɛ bɛn a tile ka lafiya dɔw ma, baasi t'o la. Tant que dɔn bɛ su ka fara samedi kan, baasi t'o la. Ka samedi kɛrɛkɛrɛya ka kelen pewu sun, o de banna, bilali kɛra o de la. Parce que an ko Juwɛrɛta ka hadisa ou bien musalimata don, ciden ko ayi, tuma min a ye juma sun, a ko sini sun ni b'i ka hakili la wa? E kunu sun na ko ayi, a ko sini b'a fɛ ka sun, a ka ko a tigɛ. Donc dɔnnikɛbaaw y'a yira yan, tant que n'i ye don dɔ de sun ka samedi fara kan, balili bɔra yen. Ni e ye don dɔ de sun ka samedi fara kan, ni ewa ciden ye muso min ɲininka, i b'a fɛ ka sun sini, n'a tun ko n b'a fɛ n bɛ sun sini, a b'a bali wa? A t'a bali. Donc ni samedi sunna ka fara don dɔ de kan, baasi t'a la. Ni samedi kelen fana sunna, a kelen a ka sun bɛnna laada sun dɔ de ma, ou bien sariya ye sun minnu kɛ nafila ni sariya ye, samedi bɛnna o de ma, k'o sun, baasi t'a la. K'a sun ka fara don kan, baasi t'a la. Ni a bɛnna arafa don de ma, ou bien a bɛnna jɔn mina tanna de ma, ou bien a bɛnna sariya sun dɔ de ma, i y'a sun o de kama, i y'a kɛrɛkɛrɛ ka sun o de kama, baasi t'i kan. Mais ka kelen kɛrɛkɛrɛya i tɛ don fara kan, a ma bɛn laada sun ma, e yɛrɛ k'a dabɔ a kama ka kɛrɛkɛrɛ ka sun, o de ye makaru ye. E ko ko e bɛ baara kɛ yɔrɔ la, komi e fa bɛ e wele, mɔgɔ ye e ta baara de la, a b'i sara. Ko e fa bɛ e wele ko yala i b'a tigi ka baara to yen ka taa i fa fɛ wa? N'i fa mako b'i la, baara to yen, bɔ baara la de pewu. N'i yɛrɛ y'a dɔn e ka fa haju dilolen bɛ e la, e fa ka hakɛ bɛ hakɛ bɛɛ ɲɛ, baara in to i ka to i fa kɔrɔ. Mais tant que n'i donna mɔgɔ ka baara la, a bɛ e sara karo de la, a wajibilen bɛ e kan hakɛ min a bɛnna la i ka baara k'a bolo, i ka o dafa de. N'i ye a ka baara manqué o la, junubu b'i kan na, junubu b'i kan na, parce que o fana ye hadamaden hakɛ dɔ de. N'i fa mako b'i la, baara in dɔ tɛ pewu, ka bɔ baara la i ka to i fa kɔrɔ. Ah, waaleykum salam. Ah, Ko ka sogo ciden na, e ko a sariti ye mun ye? Han? Bon, ko ka sogo ciden na bɛ cogo di? Ko dɔw b'a fɔ n'i sogora hali misiri de la, i ye misiri ye, ko a kɔrɔ ye ciden de, ou bien ni o sogora ko ɲuman dɔ la dɔrɔn, o ye ciden de. Nin ye nkalon de. Ka sogo ciden na, i bɛ ciden yɛrɛ de ye. O yɛrɛ ciden ko man arani fil manami fasayarani yaygadata. I y'a dɔn ko hadisa ninnu kɔrɔ ka ɲini komi salafu y'u faamu cogo min. Bune Useyiminu ɲininkara nin na ko ciden ko ni mɔgɔ min sogora i ye ne ye sogo la, han, ko ciden ko ni mɔgɔ min sogora e ye ne ye sogo la, ko i bɛna ɲɛ. Yala sisan ni mɔgɔ min yɛrɛ sogora i ye ciden yɛrɛ ye a dancogo la sogo la, diɲɛ kɔnɔ i b'a ye tuguni wa? Fasayarani, a ko o kan bɛ ciden tile mɔgɔw de ma. Ciden ye mɔgɔ minnu tun bɛ balo ɲɔgɔn kan, ɲɛnamaya ɲɔgɔn kan, ko olu de ma ni mɔgɔ min sogora i ye ɲɛ, i bɛ ne ɲɛ. O y'a ka tile mɔgɔw de. Mais ciden fatulen kɔfɛ, fasayarani tɛ tuguni. Mais k'a fɔ i sogora n ye ciden ye, a k'a sɔrɔ i bɛ ciden dancogo dɔn. Kitabu dilannen nin ka samaili muhammadiya, ciden dancogo, a janya cogo, rubaya de ciden a bɛ camancɛ de la, a jɛya cogo, a farikolo cogo, a ɲɛdaw cogo, a bɛɛ bɛ, i b'a bɛɛ de kalan k'a bɛɛ dɔn. N'i y'o bɛɛ kalan wagati min de, i y'o bɛɛ dɔn. Bon, n'i ye min ye sogo la ani ciden ka mankutu n'a ka lahala minnu bɛ kitabu sahalen kɔnɔ de sahalen kɔnɔ bɛnna ɲɔgɔn na, i ye ciden ye. La yatamasala, la yatamasala bi shaitan. N'i kɔni ye ciden ye a yɛrɛ dancogo la min bɛ kitabu sahalen kɔnɔ, i y'a ye o cogo de la, i ye ciden ye. Shetani tɛ se ka yɛrɛ misaliya ciden na, a tɛ se ka don ciden ka sawura la. N'i kɔni ye ciden ye a ka sawura de la min bɛ kitabu sahalen kɔnɔ, i ye ciden ye, i ye ciden de ye. Shetani tɛ se ka misaliya ciden na. Mais ni mɔgɔ min tɛ ciden ka sawura dɔ don, setani bɛ se k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye ko ale ye ciden ye sogo la, ka ɲamarikanw dɔ fɛnw dɔ fɛnw, e b'a fɔ n ye ciden ye, a b'a fɔ ko ale ye ciden ka sɔrɔ ciden tɛ, parce que a bɛ se ka don sawura wɛrɛ la min tɛ ciden ka sawura ye. Ni ciden ye a ka sawura dɔnnen na de, setani tɛ se ka misaliya ye ciden ye. Mais ni e tɛ ciden ka sawura dɔnnen dɔn, setani bɛ se ka don mɔgɔ wɛrɛ ka sawura la, ka don sawura wɛrɛ la ko ne ye ciden ye, ka sɔrɔ nkalon don. Donc fo nin de ka faamu. N'i ko sogora ciden na, n ye ciden ye, a k'a sɔrɔ i bɛ ciden ka mankutu dɔn, i y'a ye a dancogo la, a bɛ kitabu la cogo min. Kelen filanan, n'i ko n ye ciden ye, an bɛ i ɲininka ciden ye yamaruya mun ye sogo in kɔnɔ. A n'i ko n ye ciden ye, a ko n k'a ka mawuludi kɛ, ko baasi t'a la, nkalonfin, sɛtanɛ de y'a yɛrɛ yir'i la, parce que diina dafara. Ciden fatulen kɔfɛ, diina kura tɛ na, diina dafara. N'o n'a ɲɔgɔnna kɔni fɔr'i ye de, nkalon, i ye sɛtanɛ de ye, a y'a yira a yɛrɛ ye. Sɛku islam bun tɛmɛ kama y'o fatawa, a ko sɛtanɛ ye tulonkɛ kɛ ni mɔgɔ caman ye nin cogo la. A b'a ye a yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye ko ale ye ciden ye, k'i ɲamara ni bidiya dɔ ye, ou bien aw bɛ seku min bato, a b'a yɛrɛ kɛ o seku fatulen kɔfɛ, a b'a yɛrɛ kɛ o seku ye ka taa bidiya belebeleba dɔ fɔ aw ye ko ne ye seku karisa de ye, a ye nin kɛ a bɛ don arijanna kɔnɔ, k'aw bila baara fu la. Ko sɛtanɛ tulonkɛ kɛ ni mɔgɔ caman de ye nin na. N ko ibn arabi abdulkadir jilani, Kadiriyaw b'a kɛ ka tugu min kɔ nkalon. Ale yɛrɛ bɛ Abu Hanifa ka majabi de kan, sunnamɔgɔ de don, mɔgɔ ɲuman de ye, sunnamɔgɔ de don. Abdulkadir Jilani, Sɛku Sira Bun Tɛmiya b'a ka masala dɔ fɔ. A ko don dɔ la dɔrɔn, Abdulkadir Jilani, a bɛ bɔ min kalama, sanni dugu cɛ, a ɲɛ bɛ sigilan dɔ la, seji dɔ la, nɔɔrɔ dɔ b'a kan. Nɔɔrɔ in ko a ma ko ana rabbuka, ko Abdulkadir Jilani, ne ye tigi Ala de ye, takilifu ni bato ɲa bɛ bi ka bɔ i kan. Hari e si to n'i ma bato kɛ, ne Ala t'i minɛ na. N ye bato bi ka bɔ i kan, i bɛ Ala kota, Ala kota kɛ, n yafara bɛɛ ma. Abdulkadir Jilani ko ikhsha adu wallahi auzu billahi mina shaitan rajim, anta mina shaitan. A ko ale ye nin fɔ dɔrɔn, nɔɔrɔ in cira ka kɛ sisi de, a kɛra sisi de. A ko Abdulkadir Jilani, shetani kama, a ko Ala ye e kisi ne ma n'i ka Ala ɲɛ siranya ye ani ka tawhidi. Ala ye i kisi ne ma n'i ka Ala ɲɛ siranya, ka tawhidi ye. Mais ne ye batokɛla 70 de fili ni ɲɔgɔnna la, Ala batola 70 ɲɔgɔnna, n y'o de fili ni ɲɔgɔnna la. Mais Ala ye e kisi n'i ka Ala ɲɛ siranya sababu ye. Mais cogo di i y'a dɔn ko ne ye shetani ye? A ko parce que i m'a fɔ ana Allah, Ala ka tɔgɔ min ye Allahu, a danfɛn si tɛ se k'o ta. I ko ana rabbuka. E Firawuna m'a fɔ ana rabbukumul ala. Ala ka tɔgɔ Allahu, inni, inni ana Allahu, Ala y'o de fɔ Musa ye. A ko i ma se k'o fɔ, i ko ana rabbuka, n y'a dɔn e tɛ Ala ye. Kelen filanan, e ko ko e ye tekilifu bato bɛ bi ka bɔ ne kan. Ala ko waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ala ko i tigi Ala bato de fo saya kana e ma. I bɛ Ala bato de fo saya. Ala bato tɛ bi ka bɔ mɔgɔ kan. O de y'a to n y'a dɔn ko ye sɛtanɛ ye. Donc mɔgɔ caman bɛ sɛtanɛ bɛ dɔw ka seku, dɔw ka waliju dɔ sawura la dɔrɔn k'u fili. I ka foro min filɛ nin ye, yiri min bɛ yan, a y'a a bulu bɛɛ tigɛ, a k'a bɛ dun, a ka taa a ka to k'arakan fila salila kɔrɔ. A ye tilimu kɛ ni mɔgɔ caman jamana in kɔnɔ ka nin bila u kɔrɔ, k'u bila fila bɛntiɲɛ ni fulankafoya la. Sɛtanɛ de b'a k'u la k'a yɛrɛ kɛ a ka waliju ye, k'a yɛrɛ kɛ seku ye, ou bien k'a yɛrɛ kɛ ciden ye dɔrɔn, k'a yɛrɛ jirila cogoya dɔ la dɔrɔn, k'i ɲamara ni ɲamari kan dɔ dɔrɔn, k'i fili, k'i fili. O de y'a to Sɛku Sila Bun Tɛmiya dala ka ɲininka ko dɔ ko ale taara Badawi, ko ale taara ciden ka kaburu la, ko ciden y'ale bolo, ciden y'a bolo bɔ k'ale fɔ. A ko sɛtanɛ de y'a bolo d'a ma ye, ko ciden tɛ dɛ, sɛtanɛ de y'a bolo bɔ ka d'a ma, ciden kɔni tɛ. Donc k'a fɔ i sɔgɔra ciden na, a k'a sɔrɔ i bɛ ciden ka mankutu sahalenw dɔn kitabu sahalenw kɔnɔ. A ka mankutu sahalen minnu bɛ kitabu sahalenw kɔnɔ, n'i ye ciden ye sogo la, o mankutu n'o sawuraw de la i ye ciden ye. Sɛtanɛ tɛ se ka misaliya ciden ma. Mais n'i ma ciden ye o sawura la, e tɛ ciden ka sawura dɔn. Sɛtanɛ bɛ se k'a kɛ sawura wɛrɛ la k'a fɔ ale ye ciden ye ka sɔrɔ nkalon don. Bon, nin ɲininkali sugu min, Allahu alam, parce que ɲininkaliw dɔ bɛ yen, u kan ka derisu sɛnɛya ka bɔ o ma. Ko mɔgɔ min bɛ, ayiwa, polisiw n'u b'u dɔgɔya, ko n'u bɛ kɛ na polisiw ma, k'u b'a fɔ a y'a kɔlɔsi, jɔnw bɛ aw ɲɛ. Nin ye kɔrɔfɔli de ye. O polisi dɔ, polisi tɔ, hali kafiri a tɛ kɔrɔfɔ ko yala u bɛ don faama dɔgɔya kɔnɔ ba. Nin ye kɔrɔfɔli de ye, haramu don, i y'a kɔrɔfɔ dɛ. Mɔgɔ hali jogo min b'a la, kɔrɔfɔli ye mun ye? Jikiru ka a ka bima yakrahu, jogo min yɛrɛ b'i balima la k'o fɔ a kɔfɛ, o de tɔgɔ ye ko kɔrɔfɔli. Ninnu bɛ don kɔrɔfɔliya baabu de la. Donc u y'a kɔrɔfɔ de o la. Polisi dɔ, polisi dɔ, faama dɔ, faama tɛ o, n'i ye nin ko sugu fɔ a kɔfɛ, an jatɔ yɛrɛ la, jɔnw b'an ɲɛ, i y'a kɔrɔfɔ de. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. O ko dɔ de don aw ka ɲininkali bɛ min kan ko den de don a ma sɔrɔ furu la bon a fa fatura faw fana ye waribatigiw de ale ma sɔrɔ furu la bon ko silamɛya sariya la ale sen tɛ furu ewa tiɲɛ la bon tiɲɛ tilalen u ye wari min ta ka d'a ma u ye tiɲɛ fɔlɔ tila wari min dira a ma a y'a sɔrɔ a m'a ka diinɛ ni sunna faamu a y'o minɛ mais o kɔfɛ tilali min kɛra ko ale ko ale yafara min dira a ma ko a y'a sagi ko ba ko a ye min kɛ a m'o ɲɛ a tun b'a di ale ma ko a y'a sagi a balima minnu ta ye tiɲɛ k'olu ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko ba ko a tun man k'o kɛ a tun kan ka di ale ma ale ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ bon ko nin n'a ɲɔgɔnnaw nafolobatigiw de don tiɲɛ wɛrɛ bɛna tila nin b'a ka niyɔrɔ a b'a kɛ cogo di sisan u bɛ n'a sen t'a la bon an bɛ min fɔ fɔlɔ ciden ka hadisa sahalen de bɛ yen ciden ko ayyuma rajuli ahara bi hurrati aw ammati fa waladu waladu jina la yarisu wala yurasu rawahu turmiji wa sahahu albani hadisa sahalen de nin ye ciden ko cɛ o cɛ ni e ye jɛnɛya kɛ hɔrɔnmuso nɔfɛ ou bien i ye jɛnɛya kɛ jɔnmuso de nɔfɛ i ka den ye jɛnɛya kɛ den de a tɛ don e ka tiɲɛ la e t'ale ka tiɲɛ ta ni hadisa bɛ turumiji kɔnɔ albani ko hadisa sahalen de don donc den o den ma sɔrɔ furu kɔnɔna la e tɛ ayiwa min ye kɔnɔ da i ba la e tɛ o fa ye e t'a don a ka tiɲɛ la a tɛ don i ka tiɲɛ la e den bɛ i ni ba de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta mais i tɛ don fa ka tiɲɛ la donc ni sugu olu fana ta ye mun ye ko n'a banna tiɲɛ na sama min na ko mɔgɔw bɛna sɔbi ko wayibu bɛna donc n'a t'a fɛ lebu kana wayibu kana mɔgɔw ka bɔ nin kalama sira fila dɔ la kelen a b'o de kɛ sira fɔlɔ ni tiɲɛ tabagaw bɛɛ ye baliku ye denmisɛnnin t'u la an bɛ bɛn n'a kan an ka tiɲɛ e sen t'a la dɛ mais e ka niyɔrɔ ye hakɛ min ye anw yɛrɛ y'a kɛ komi kado ka d'i ma i ta in minɛ an yɛrɛ de jɛnna n'a ye an de ta y'an ka tiɲɛ ye i niyɔrɔ ye min ye dɛ hali ni sen t'a la an yɛrɛ fana y'a ta k'a d'i ma komi kado n ye nin ye dɔnnikɛbaaw ka kuma de la n'u ko silamɛ tɛ kafiri tiɲɛ ta ko ni den min silamɛyara e fa ye kafiri ye ko i tɛ don a ka tiɲɛ la mais ni tiɲɛ tabagaw n'u bɛɛ ye baliku ni hakilimaw n'u ko tant que e silamɛyara pour ka silamɛya kanu don i la i niyɔrɔ kan ka bɛn min na tiɲɛ la u bɛ se ka ta k'a d'i ma k'a d'i ma komi kado pour ka silamɛya kanu don i la bon nin fana b'o cogo de la sira fɔlɔ ye nin ye ni tiɲɛ tabagaw bɛɛ ye baliku ye an b'a dɔn i t'a la dɛ mais an b'a fɛ e ka sutura an b'a ka sutura e ka niyɔrɔ kan ka bɛn hakɛ min na a ta i k'a minɛ i kana sagi mɔgɔw kana kow sɛgɛsɛgɛ ka bɔ kow kalama an yɛrɛ y'a d'i ma komi kado tiɲɛ yɔrɔ tɛ dɛ an m'a d'i ma ni tiɲɛya ye dɛ an y'a d'i ma ni dili de ye k'i sɔn baasi tɛ nin na a b'a minɛ sutura bɛ kɛ a u bɛ kɛ cogo filanan ale yɛrɛ b'a fɔ ne yafara n ka niyɔrɔ la n dɔgɔninw bolo ou bien ne yafara n ka niyɔrɔ la n kɔrɔkɛw bolo a y'a tila ne jɛra n ta la baasi tɛ nin fana la o tiɲɛ la i bɛ se ka jɛ i ta la o i ka niyɔrɔ i bɛ se ka jɛ a la ka to mɔgɔw bolo donc ne jɛra n ta la nin fila dɔ la kelen kelen bɛ se ka kɛ ni nafolo min bɛna tila nin fila dɔ la kelen bɛ se k'o kɛ ale b'a ta kɛ n t'a dɔn mais n jɛra la aw bolo ne yafara la aw k'a tila ah aw bɛ aw tiɲɛtabagaw n'a bɛ balikuya aw b'a fɔ tiɲɛ tɛ dɛ an m'a d'i ma ni tiɲɛ sira ye dɛ an y'a d'i ma an yɛrɛ de t'a dɔn an y'a d'i ma ni kado sira ye bɔda ye nin fila dɔ la kelen de mais k'a fɔ silamɛya sariya la k'a ta ni tiɲɛ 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 sababu ye wa ou bien tiɲɛ sira ye o tɛ daga dɛ a sen t'a la ah subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.